ani wolonwula bɛ tilelakaw fɛ Sikaso mara la ni Bamako o waati kelen bɛ wula nɛgɛ ɲɛ kelen ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ an balimaw a y'aw bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni ye VOA Bambara ka Mali kura kunnafoni kɛnɛ sigilen ye bi ntɛnɛn juillet kalo tile 15 san 2024 o kunnafoniw la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu de Amérique jamanatigi Joe Biden ye wele bila Amérique jamanadenw ma kunu kari k'u ka dusu bila ka kɛ ni jamanatigi kɔrɔ Donald Trump kisilen ye cɛ marifatigi dɔ ka dangarili wale la. Jamanatigi kɔrɔ Donald Trump min ye républicain ka jamanatigi sigi kalata cɛbɔ ye sera Milwaukee-kaw fɛ a ka kalata yɛrɛ kofɔ baaraw la tile kelen a kisilen kɔfɛ cɛ marifatigi dɔ ka dangarili wale ma. Mali Yusuf Daba Jawara ni ale ye semasi min sigilen don Imam Mahmoud Diko tɔgɔla tɔnden ye welela ka bila bɔgɔ jeninen kan Mali jamana kɔnɔna la jumadenw Bamako. Mali jamana kɔnɔ cakɛda kulu min n'a bɛ wele nanzarakan na ko autorité indépendante de gestion des élections EG ye barosigiba dɔ kɛ Bamako dugu kɔnɔna la min bɛ tali kɛ hakilina falenfalenw kan u ni bɛrɛbɛrɛli tɔntɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ ni kunnafoniw sigira ɲininkali caman kan. Ka kunnafoniw datigɛ an b'a lase aw ma ka fɔ nin ye kunnafoni telima ye min bɔra Amérique jamana kiiritigɛso yɔrɔ a yirala k'a fɔ ko kiiritigɛla min bɛ Florida mara la ni ale tun ka baaraw kɛrɛnkɛrɛnna ka bɛn jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ale ka kiiriko ɲanki baaraw ma ye kunnafoni lase bi ntɛnɛn sɔgɔma k'a fɔ ko jalakili minnu ni olu tun bilalen don jamanatigi kɔrɔ Donald Trump kun kan min bɛ tali kɛ jamana kɔnɔna duguduguli gafe dɔw kan ko minnu labilala bɛɛ da kan a yirala k'a fɔ ko kunnafoni jɔnjɔn wɛrɛ foyi ma se ka sɔrɔ nɔminɛli ko kun kan min bɛna bi jamanatigi kɔrɔ kan o b'a yira k'a fɔ ko kiiriko minnu bilalen don a kun kan an bɛ waati minɛ komi sisan ɲɔngirila walima k'u wuli ka bɔ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ale kun kan ka tɛmɛ ni Donald Trump ka lahalayaw ye k'a lase aw ma k'a fɔ Amérique jamanatigi Joe Biden ye laseliw kɛ ka wele bila Amérique jamanadenw ma bi tɛnɛn sɔgɔma k'a fɔ ko u ka dusu bila min bɛ da jamanatigi kɔrɔ Donald Trump cɛ marifatigi dɔ tun kɛlen kɔfɛ ka marifa ci a la min kɛra Pennsylvania-kaw fɛ yen ni a yirala k'a fɔ ko a dangarili walew ma se ka sira sɔrɔ min ye dankari a nin na o kunnafoniw walasa an ka se k'olu lamɛn Kayatu Tarawele bɛ o lase an ma ka bɔ Washington. In this country has gotten very heated. It's time to cool it down. We all have a responsibility to do that. Yes, we have deeply felt strong disagreements. Mena fɔ ɲɛna bi wula la kun min kama an ka an ka politiki funteni lajigi l'Amérique jamanakuntigi ka wele kan la a ka sarankali kɛrɛnkɛrɛnnen senfɛ jamanadenw la ka bɔ bureau ovale la l'Amérique masayaso kɔnɔ a ko politiki tɛ kɛlɛbolo kɛnɛ ye mɔgɔw bɛ faga yɔrɔ min na wa fitinɛ mankan tɛ ka kɛ an ka dongo do taabolo ye. Take stock of where we are, how we go forward from here. Thankfully, a ye a fara kan k'a fɔ ni nata barika bonyana dɔ bɛ fara dusukolo kan yaasa tɛgɛ ka se ka da a kan l'Amérique jamanakuntigi ye a fɔ ko o waleya barika mana bonya cogo o cogo o mankan tɛ ka an k'an yɛrɛ to sitanɛ bolo ka don fitinɛ kɔnɔna la waati sera an k'an hakiliw sigi ka da l'Amérique ka jamanabaya kan a tun ye faraɲɔgɔnkan welew bila karido na l'Amérique jamanadenw ma ani a fadencɛ novembre kalo nata jamanakuntigi ɲini kalataw la a ka nɛgɛjuru kumaw kɔfɛ président Biden ye laseli kɛ karido na k'a fɔ ko a ye sɛgɛsɛgɛli labilalenw laɲiniw kɛ fagali kasara min binna Donald Trump kan jamanakuntigi kɔrɔ ne a si bɛ san 78 na ne a kan bɔlen don cɛbɔya nɔfɛ kukura banana a tulo la ne ka a lakana ne a dafuruku juliman ye marifaci kan kɔfɛ ɲɔgɔnna gɛrɛ kɛnɛba kan sibiridon na Butler Pennsylvanie min senfɛ mɔgɔ kelen fagara ne ka tila ka fila jogin kosɛbɛ lajɛlikɛlaw cɛla. The rule of law to call for action at the ballot box, no violence on our streets. That's how democracy should work. Ala de ye kisi kɛ n'o t'a tun bɛ kɛ kojuguba ye républicain cɛbɔw ka sɛbɛntiyaliw la karido na a ka bɔlɔlɔ social siraw fɛ faraɲɔgɔnkan kɛra an ma wajibi ye a ka fɔ la. Trump sera karidon sufɛla la Wisconsin, Milwaukee, l'Amérique kɔgɔduguyan fanfɛla la républicainw ka danaya bɛna da kan kɛnɛba sigi senfɛ k'a kɛ u ka cɛbɔ ye jamanakuntigi ɲini nataw la a fadenkɛ Joe Biden ye. Ka da nin kan min bɛ tali kɛ Amérique jamanatigi kɔrɔ Donald Trump a ka dangarili kan min kɛra sibiridon Pennsylvania mara la a yirala k'a fɔ malidenw caman Mali kɔnɔ olu ye hakilijagabɔ kɛ nin kuɲɛ kan VOA Bambara tɔgɔ la Mohamed Danyogo ale ka kuma baranin na ka bɔ Bamako. Ni wale cɛjugu taara ka Donald Trump k'ale sɛgɛrɛ Pennsylvanie sibiri tɛmɛnen Mali kɔnɔ kɔni a ye maa caman kɔni kan u kamana la sabula l'Amérique jamana k'i to Mali la yan ale jatelen don i n'a fɔ jamana min lakana sabatilen don a kɔnɔ ka tɛmɛ diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan.
Sambu Fofana ani Ali Gindo anka oluka kaba anka olane. Non, dia fambe sécurité de dia fansi. Yoro do taga juguni yoro do e. Ambele kanga je jamano sécurité. No de mo fila ga Amerique. Là tu fora mo nyana. Atme balila. Ah, aux situations qu'on est à ni siran chamain parce que vu que les États-Unis en réalité c'est l'un des pays les plus sécurisés du monde et que Kafoko, un ex-président et un candidat aussi à la présidentielle que ni attaqué sur Soro. Bon, aller en ref dans la siran parce que ça donne un sentiment d'insécurité. Ola ni walia ina le kira shifina ka do fe na le konbe samwana ni ikado lakana ba konye dankari alila obato ala nga frafin jamano fana kan siranya obeta kan nyeshi anga nyamgo uluka lakana koma Mohamed Keita ale koni fe nimba yira ka fo muye ayesi jamana nyamawi halisa uluka kan takana wala uka nganya ayesi nyamgo kolosi kanga ayesi nyamgo kolosi kosebe parce que no olu do bora on na sana be do faranga gelaga kataka fe quoi wala bo ko kolosi kosebe wala ko no lu soro pour que on metanye ni jema ba chama ka damne ika don ka fo Joe Biden alami America jamana nyama bi ukoni uyeni wale yin kale kon ika don Ali Gindo fe ako amanka dansara la segesegeli akanka ke halisa ukanga ni ko la je nyama jolina parce que pour que jamana nyama ko attaquer tano et qu'il faut aga sorotano pour aga gelen aga kem go fana mon geralen ta fana la quoi parce que ni kosugo il va sur faibe aga dispositif euro dollar o de ato sira aga sorotano sinon ni manga ke ulula quoi ni manga ke ulula ali doni hakla jigla kabri samba kelen kemeshigin bioro ani duru l'Amérique jamana konika uluka jamana nyama nani de koni bonena unina ka uto fangala ni bamancha wali kelen fe Mohamed Danyo ko viwa bambara tola ka bob mako ka lase aw maka fo Amerique jamana tigi koro Donald Trump ni républicain ga chebodo jamana tigi sigi kalata la sera Milwaukee ka fi bi tenen sogoma aka kalata yira ko fo wuli ka jo bara wula min be sena ni wati laba nununa a jangilen ko fe kile min kera Pennsylvania marala chamar fatigi do fe Mohamed Touré vewa bambara togola kabo Washington alebo kuna fonu lase ama Magali laban kɛra ɲɛnajɛkɛyɔrɔ Fisher Forum kɛnɛ kan ka kɔn tile 4 lajɛrɛ nin daminɛ o waati la républicain ba caman bena ɲɔgɔn sɔrɔ ka sugandili cogo labɛnnen na ka kɛ u ka san 2024 san jamana kuntigi ka cɛbɔ ye jama lajɛ nin na o bena kɛ tile 4 bɛɛ kɔnɔ lasigidenw n'olu be se mɔgɔ 2000 o ni 400 ma olu kan ka sɔn baara siratigɛ dɔw ma ka jamana kuntigi cɛbɔ kulu n'o ye nanzarakan na ticket présidentiel tɔgɔda foroba la Trump n'a ka boliɲɔgɔn n'u tɔgɔ ma fɔ fɔlɔ u bena jamana ka cɛbɔ 2 ninnu ka kumaw mɛn ani mɔgɔ caman wɛrɛ minnu bena dɛmɛ don Trump ma ani ka bin démocratiw kan fariya ko minnu kɛra Trump fɛ o bena laban n'a ka sɔn ni jɛmukan ye alamisadon sani o ka kɛ n'a sɔrɔla tɛnɛndon yɛrɛ la Trump bena a ka jamana kuntigi dankan tɔgɔ fɔ waati min be se ka kɛ sababu ye k'a ka yɛrɛ fɔ ko ka so taabolo dɔn da kumaw tun be ka lajɛba nin bila kɔfɛ nga Trump y'a jira ko jiracogo nin kan ka taa ɲɛ ka lahidu ta ko a bena kɛ kɛlɛcɛ juguw ɲɛkɔrɔ ne man ka kɛ yan ne kan ka sa Trump y'o fɔ New York Post ye ali bi ka kɛ ni jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ka nin kasara ye min kɛra sibiridon cɛ marifatigi dɔ fɛ Pennsylvania mara la VOA bambara ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ Mohamed Touré ye kuma barani tɛnkun Mahamadu Ben Jabatela maliden do min sigilen do Philadelphie Pennsylvania mara la an ka ale ka ɲininkaliw jaabi lamɛn ni kasara in kan Bon, an bɛ se ka min fɔ nin ko in na nin ko in kɔni a balila bɛɛ la k'a fɔ ko président tɔrɔ tun bɛ yɔrɔ min na n'a taara don a yɛrɛ kofɔ la k'a fɔ ko mɔgɔ tun bɛna sɔrɔ bɛ ka mugu ci a la mais nin tɛ balinako ye parce que n'i y'a jateminɛ Pennsylvania nin yɔrɔ in yɛrɛ la a kɛra yɔrɔ min na yɔrɔw la marifa de bɛ bɛɛ bolo et puis mɔgɔ caman de bɛ yen nɔ minnu sisan n'u hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ bon mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ne ni cɛ nin tun ma sa n'i kun nana lajɛ tun b'a sɔrɔ peut-être u ma da la n'a na hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ parce que marifa bɛ bɛɛ bolo nin yɔrɔ in na mɔgɔ caman de bɛ yen komi n y'a f'i ye cogo min na minnu hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ nin yɔrɔ ninnu na
Pennsylvanie marani o ye démocrates ka yɔrɔ belebele caman y'a yira k'a fɔ ko maa o maa ni b'a ɲini ka kɛ jamanakuntigi Américain fo i ka Pennsylvanie sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na jamanatigi kɔrɔ n'o ye Donald Trump a bɛ taa a ka yɛrɛ fɔ ko baaraw la ni balila i la nin mara kɔnɔna na. I ye kuma min fɔ nin ye tiɲɛ don pour que ka kɛ Amérique président ye a ka gɛlɛn mɔgɔw ka kɛ Amérique président ye ka n'i ma Pennsylvania sɔrɔ o de hukumu kɔnɔna la Trump président kɔrɔ a tun bɛ boliboli caman na yan nɔ parce que a b'a dɔn cogo bɛɛ la n'ale ma Pennsylvania sɔrɔ a ka présidenya o tɛ se ka sigi sen kan quoi donc o de y'a kɛ a bɛ boliboli la Pennsylvania duguw ni ɲɔgɔn cɛ bon o de hukumu kɔnɔna la dɔ nana ka na mugu ci a la mugu sigilen tɛ n'a ye tuma min na k'a fɔ ko nin surtout ale tun bɛ yɔrɔnin min na nin ye o yɔrɔ ye yɔrɔ ye minnu a ka mɔgɔw ka ca yen kosɛbɛ donc a kɛra balinako ye mɔgɔw la k'a fɔ a ka mɔgɔw supporters ka ca yen kosɛbɛ yɔrɔ min na olu mɔgɔw ka kɛ mɔgɔ ye min bɛna a essayer ka a faga surtout mɔgɔ min yɛrɛ don ale yɛrɛ ye républicain de ye a registrelen don républicain ka kan ne fɛ donc a ye komi président yɛrɛ ka supporter dɔ de don. Jamanakuntigi n'o Joe Biden ani jamanatigi kɔrɔ Trump u bɛɛ ye wele bila ko jamanadenw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan u ka jɛ sen kelen na faso kama e k'o donna nataw la kalata yɛrɛ fɔ ko a taabolo bɛna falen wa ka tugu nin kɛwale jugu min kɛra nin ye. I b'a dɔn n'i y'a jateminɛ nin tɛ nin kɛwale jugu min kɛra nin ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye k'a fɔ ko ka Amérique président bɔ ni marifa ye ou bien ka politikimɔgɔw bɔ ni marifa ye. Mais kɔsa in na ta mɔgɔw siranna kosɛbɛ parce que u bɛ kuma farimanw bɛ bɔla mɔgɔw da kɔnɔ mɔgɔw da kɔnɔ sisan kosɛbɛ hali k'a fara président kɔrɔ Trump yɛrɛ kan kuma farimanw bɛ bɔ a da kɔnɔ min bɛ mɔgɔw la siran donc a kɛlen don gɛlɛya ye mun souvent mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u ma faamuyaliba kɛ ten olu bɛ se ka marifa ta k'a fɔ ko u bɛ ko ninnu ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye quoi. Mais en filɛ nin yɔrɔ min sisan président kɔrɔw wo ani président kura wo Biden u bɛɛ kumana population fɛ k'a essayer k'a fɔ jamana in ka fara ɲɔgɔn kan jamana in ye démocratie jamana de ye ko olu ka kow bɛ ɲɛnabɔ élection don ni i bɛ min fɛ i bɛ taa vote o tɔgɔ la mais a tɛ marifa ni kɛlɛkun bɔ bon hali n'i y'a jateminɛ su in na tuguni nin y'a siɲɛ filanan ou bien sabanan de ye kabi ko in kɛra a ka bɔ ka kuma ka essayer ka jamana kɔnɔdenw hakili sigi Trump yɛrɛ fɛnɛ k'o fɛnɛ wele k'a fari lajɛ fɛn min y'a fari bɛ cogo di donc o diyara mɔgɔ caman ye bon Trump yɛrɛ fɛnɛ a fɛnɛ ye lettre sɛbɛn ka essayer k'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan bon je crois que politikimɔgɔ caman kumana an bɛ a jate k'a fɔ taalen ɲɛfɛ bɛna disposition kuraw ta parce que président y'a yira k'a fɔ hali républicain ka convention min bɛ daminɛ sini u k'a lajɛ ka u ka sécurité bɛna kɔlɔsili minnu kɛ ka dɔ fara kɔlɔsili ninnu kan kosɛbɛ pour que nin fɛn ninnu bɛ se ka kɛ daminɛ hɛrɛ la ka ban hɛrɛ la. An balimaw nin bɛna an don an ka jɛmukan tapo filanan kɔnɔ k'a fɔ aw ye k'aw ka to an ka bɔlɔlɔsiraw kan ani ka fara an ka radio fiɲɛsira ani jabaraniso kan aw k'an bɛn sɔɔni. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre part à ce forum réalisé dans nos studios à Washington. À très bientôt dans Washington Forum. An balimaw an ka foli b'aw ye kokura a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura o kunnafoniw kɛnɛ kan an bɛ taa ni kunnafoniw ye Mali jamana kɔnɔna la. Yusuf Daba Jawara ni Semasi tɔnden don ni o ye Imam Mahmud Diko ale ka bɛrɛbɛrɛli tɔn ye welela kiri tigilamɔgɔw fɛ Bamakɔ dugu kɔnɔ ni k'a bila bɔgɔ jeninen kan a ɲangira kun jumɛn kama walasa an ka se k'o kunnafoni a n'o ɲininkali jaabi sɔrɔ an ka Mariam Kuyate lamɛn VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ ale b'a lase an ma. Yusuf Daba Jawara
Imam Mahmoud Diko Masrunyamado Semas n'o tun ye Imam Mahmoud Diko ka jɛkulu ye min yɛrɛ cila bɔgɔbɔgɔ fanga tigilamaaw fɛ ale de tun ye o yɛrɛ jɛkulu ko ɲɛnabɔbaga ye ala k'a to lakana sabatibaw olu ka mara kɔnɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko jalaki min binnen filɛ nin ye Yusuf Daba Diawara kan k'a sababu bɔla wulikajɔ min yɛrɛ kɛla fanga sinatɔn min yɛrɛ bɛ wele ko Synergie d'Action pour le Mali fɛ min yɛrɛ kɛla juin kalo o tile 7 tɛmɛlen min sen fɛ u bɔla bɛdaw la k'u ka nisɔngoyaw kɔni yira ka sanga kurantigɛ banbali ani baloko sɔngɔko gɛlɛya ma hakili jigila masikalo tɛmɛlen jamana marabagaw tun ye a jɛkulu ka nin wulikajɔ kelen yɛrɛ bali ko sabula wale min do k'a bɛ fitana lana maaw yɛrɛ dusukolo la ka daa kan jamana bɛ lahalaya min na ni waati in na Synergie d'Action pour le Mali ale ye jɛkulu ye min yɛrɛ sigila sen kan février kalo tɛmɛlen politiki tɔnw ani jɛrɛjɛkulu fɛ minnu hakɛ yɛrɛ bɛ taa maa 30 la min ye Yusuf Daba Diawara a jɛɲɔgɔnw a somɔgɔw a baaraɲɔgɔnw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ tribunal dala a kɔkɔrɔmadoli yɛrɛ kama sɔgɔmada in na nka a ma ɲɛ min kɔni kɔ o kɛla ni waati in kɔni na Yusuf Daba Diawara ale bilala ka taa Bamakɔ kura ka sobonba la a ka kiiri don ɲɛfɔli ma kɛ o kan fɔlɔ sariya tigilamaaw fɛ Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. An to Mali kɔnɔ cakɛda so min ni o sigilen don kalata koladilan ko olu kunna ni a bɛ wele nanzarakan na ko autorité indépendante de gestion des élections AGE olu ye barosigiba dɔ kɛ Bamakɔ dugu kɔnɔna la bi ntɛnɛn sɔgɔma ni politiki jɛkulu tɔnw ye u ka hakili falenfalenw ni kuma fanbaw olu taara ɲininkali caman kan o kama VOA Bambara ka lasigiden n'o ye Mohamed Daɲogo ye b'an bolo ni waati in na nɛgɛ kan an bɛna ka na ɲininkaliw tɛnkun a la ni barosigi in kun kan Mohamed Daɲogo inula Mariam bisimila ayiwa an y'a mɛn k'a fɔ barosigi kɛra bi kalata koladilan cakɛda so ani politiki jɛkulu tɔnw cɛ a kun tun ye mun ye a kun tun ye mun ye Mariam o de ye k'a fɔ i ka dɔn cakɛda in yɛrɛ n'o ye EG ani partiw ni cadre in a bɛ yen a mɛnna nka u ka baara sonsoli min tun kɛra o y'a to u tun tɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ u tun tɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya nka o sonsoli min tun bɛ sen na n'o wulila o la sa EG maaw y'a laɲini u ni politiki mɔgɔw u ka ɲɔgɔn ye halisa u tun ye baara bila da min na u ka ta o da la u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula u y'a yira k'a fɔ olu ka baara ye kalafili ɲɛnabɔli ye nka olu kelen tɛ se ka kɛ fo ni politiki mɔgɔw de k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma donc baara in yɛrɛ a kunba o tun ye o de ye baara daminɛ la Musa Sise n'ale ye EG ɲɛmɔgɔ ye ale ye o de fɔ. ayiwa ni barosigi min kɛra Haji ani politiki jɛkulu tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ yala u da sera Mali jamanatigi sigi kalata ani ka fara nagakɔrɔ kalataw olu kunkankow ma wa awɔ ɲininkali caman kɛra o ko kan nka komi yɛrɛ ye tora maaw hakili la kosɛbɛ o de ye i ka dɔn k'a fɔ parti jɛkulu dɔ bɛ yen n'u ko ale ma ko parti des signataires du communiqué du 31 mars n'olu kɔni tun ye fanga sinamatɔn ye an bɛ se k'a fɔ olu kɔni tun nana olu tun bɛ kɛnɛ kan nka baara daminɛlen olu bɔra olu ko ko baara tɔ tɛ se ka kɛ olu ɲɛna ko sabula ko komi don k'olu jɛɲɔgɔn caman bɛ kaso la 11 minnu ɲɛna Musa Diko fɛ yen an hakili b'a la juin kalo tile 20 tɛmɛnen ko tant que olu mɔgɔ 11 ma bila ko baara k'a bɛ gɛlɛya olu bolo nka maa minnu tora olu ye ɲininkali caman kɛ mun jaabi dir'u ma kalafili koɲɛw kan. ayiwa kuma labanna e yɛrɛ bolo nin bɛna kɛ sira kuraw dayɛlɛli kalata yɛrɛ o labɛn baaraw ka se ka dayɛlɛ Mali jamana kɔnɔ wa hali n'a ma perepere-latigɛ hali n'a ma fɔ maa caman kɔni bɛ yan olu kɔni bolo n'i y'a ye nin lajɛrɛ ninnu bɛ ka sigi sen kan o kɔni ye baara ɲɛbile baaraw de bɛ sɔrɔ mun na an bɛ taa kalafili fan fɛ walasa an ye politiki mɔgɔw dɔw ɲininka olu kɔni bolo hali n'a ma f'u ye olu kɔni sɔminen b'a la k'a fɔ don n'a nataw la i ka dɔn mun kɔni ye kalafili kow ye olu bɛ sɔn ka sigi ba la sabula EG ɲɛmaaba yɛrɛ y'a yira k'a fɔ kalafili kow hali n'olu b'a baara la u y'a baaraw daminɛ na mɛnna nka u kelen tɛ se ka kɛ fo ni politiki mɔgɔw de k'u tigɛ ɲɔgɔn ma o la hali n'a ma fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw sɔmin b'a ma k'a fɔ don n'a nataw la a ka ca la kalafili kumaw olu bɛ sigi sen kan. an ka foli b'i ye Mohamed Daɲogo ni tun ye VOA Bambara ka laselikɛla Mohamed Daɲogo ka laseliw ye ka bɔ Bamakɔ ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Senegal jamana kan bawo u ka jamanatigi n'o ye Basiru Jɔman Fayi ye tile 100 sɔrɔ min bɛ wele nanzarakan na ko 100 jours jamana fanga kunna a ka kumaɲɔgɔnyaw senfɛ ni kunnafoni sɛnsɛnnaw ye y'a yira k'a fɔ ko dɔ bɔra da dumunifɛnw sɔngɔ la kosɛbɛ jamana kɔnɔna la wa ko wulikajɔ baaraw bɛna to sen na hali bi ka se k'o taabolo ninnu lawaleya Naman Jara VOA tɔgɔ la ka bɔ Dakar ale b'o lase Musa Kulubali i ni ɲantuma
Wa toro sitea. Bassirou Diomaye Faye ye kalo 3 sɔrɔ jamana kuntigiya la Senegali. O hokumu kɔnɔ ani kunnafonidilaw ka baro kɔnɔ a y'a jira ko baaraw dɔ kɛra nka caman tora. I bɛ se ka min fɔ Bassirou Diomaye Faye ka nin kalo 3 in kan jamana kuntigiya la? I y'a fɔ ɲamana jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ye. O tun b'a fɔ depuis campagne wagati k'u bɛna dɔ bɔ dumunifɛnw na. Ala y'a kɛ dɔ bɔla mburu la, dɔ bɔla malo la, dɔ bɔla fɛnɛ fɛn caman sɔngɔ la. O de y'a yɛrɛ k'a fɔ ka vraiment a bɛ sira mun kan a sira kɛ fisa dɔɔni daal. Ko de la population fɛnɛ o ye. A filanan o y'a dɔn jamana in bɛ yɔrɔ min na sisan wala Afrique tile bi ɲafan farajɛ taga ko bɛ cɛmanu caman kɔnɔ. U bɛ tɛmɛ b'a fɛ ka taa tubabudugu. Baara ko ma sabati fɔlɔ ka to mɛ baara kɛyɔrɔ labɛn fana mun y'a dɔn. Olu jeunes ninnu bɛ se ka taa baara kɛ. N'a sɔrɔ ne pétrole ni ko wulila wagati min na ne baara dɔ n'u sera ka baara kɛyɔrɔ dɔ wɛrɛ dayɛlɛ. A bɛ se k'a to chance di jeunesse ma fu na taga farajɛ jamana kɔnɔ ka don bulu na ka taa u yɛrɛ faga b'a la. A sabanan kiiritigɛ in ko o ka nafalen don a la n'u dun ye falen don a la o de b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka yɛrɛ a la. Ko mɔgɔ caman bɛ yen kiiritigɛ bonw na ko bɛna caman changer. Bassirou Diomaye Faye ka kalo 3 in kɔnɔ mankanw kɛra ani kunnafonidisow dɔw cɛ impôt saralibaliya la. Kunnafonidilaw yɛrɛ ka ɲininkaliw kɔnɔna na a y'i sinsin l'impôt sarali in kan kokura. Yo, a ye kuma minnu fɔ impôt ko in kan vraiment a ye wasa kɛ kosɛbɛ. Jamanakuntigi min tun bɛ yan kɔrɔ mais a tun bɛ mun kɛ a b'a lajɛ kunnafonidilaw dɔrɔn lajɛ k'a fɔ k'aw kana fɛn sara. A bɛ dɔ wɛrɛw lajɛ k'a fɔ k'u ka dɔ sara. Donc e dun fana mana lajɛ an bɛɛ ye jamana kɔnɔden ye. Donc e ye mɔgɔ tɔmɔ ka bɔ mɔgɔ la. E nana na ko dɔ wɛrɛ jamana kɔnɔ. O dun dɔw bɛ yen o la wari bɛ taa fɔ miliyari 1 fɔ 2 fɔ 3. O de y'a to ale y'a yɛrɛ k'a fɔ carrément ko n'a fɔra ko journaliste la ko don ko impérativement bɛɛ de ɲana ka impôt sara k'a to o b'a kɛ ɲamul fo bɛ impôt sara k'ale b'a kɛ. Impôt sara dun fana a tɛ dan journaliste ninnu dɔrɔn ma. Jamana kɔnɔdenw dɔw wɛrɛ bɛ yen minnu y'a dɔn u bɛ impôt sara. O de y'a to tan tɛmɛna i y'a fɔ ɲa mun o ye journaliste caman na compte ta k'o bloqué o y'a datugu complètement k'a yɛrɛ la ko vraiment aw ɲana ka impôt sara aw dun ma impôt sara fɔlɔ mun kɛra a ye na a kana kuma a la. O kuma bɛ sen na hali sini sɔgɔma. Dugujukɔrɔfɛnw i n'a fɔ pétrole bɛnkan dɔ kɛra ka kɔrɔ n'o ye contrat ye Macky Sall ka marajɛkulu fɛ n'a baaraw bɛ sen na. Nka Bassirou Diomaye Faye y'a jira ko bɛnkan ninnu bɛna yɛlɛma i n'a fɔ Mali jamana ye yɛlɛma don a ka dugujukɔrɔfɛnw ka bɛnkanw baaraw la cogo min na. I bɛ se ka min de fɔ o kan? Wa olu yɛrɛ mɛnna ka kuma fɔ sisan ko Senegal dugujukɔrɔfɛnw ko o bɛ ka baara kɛ ɲa mun na o m'olu hakili sigi. A ye Mali exemple ta ko code min ye Mali la n'i mana lajɛ maliyɛnw ye fɛɛrɛ kɛ fo o la code min ye o y'a changer fo Mali yɛrɛ ba kun kɛra a yɛrɛ ma ala yɛrɛ ma sɔrɔ ya vraiment ala dugujukɔrɔfɛnw la k'o kɛra tiɲɛ ye sisan. Donc ne y'a fɔ ko Mali sera k'a kɛ ko mun de y'a to ko Afrique jamana tɔw tɛ se k'a kɛ i n'a fɔ ko Senegal ɲɔgɔn. Donc a ye Mali exemple ta k'a to minnu y'a baara ɲɔgɔn kɛ ne maliyɛnw ye a ko expert dɔw b'a la k'u bɔra Senegal yan de ka taa ko mun y'a to ko Senegal tɛ se k'o fana ɲɔgɔn kɛ. Donc o de b'a yɛrɛ k'a fɔ ko situation bɛ yɔrɔ min sisan olu hakili sigilen bɛ mun kan o de ye k'u b'a fɛ k'a changer. O bɛ taa pétrole fan fɛ o bɛ taa gaz fan fɛ o bɛ taa sanu fan fɛ o bɛ taa ko caman fan fɛ k'u bɛ se ka kɛ ɲa mun f'u bɛ souveraineté sɔrɔ souveraineté de ye kɛ k'i yɛrɛ ta ye. Senegali marajɛkulu ɲɛma Ousmane Sonko kabini a sigira wasadenw b'a nɔfɛ k'a kana a ka baaraw taabolo fɔ u ye wasaden bolo la min bɛ wele politique générale du gouvernement nka a ma sɔn. Bassirou Diomaye Faye sɔnna Ousmane Sonko ka ŋaniya in ma suro kunnafonidilaw ɲɛna. Yala Ousmane Sonko ka kan k'i ban ka taa wasadenw ka weleli jaabi wa bawo sariya b'a yamariya a ka taa. Yadɔ situation ye min ye jamanakɛ kɔrɔ n'o tɛ Macky Sall ye a tun ye premier ministre y'a bɔ complètement jamana maracogo la. Donc n'i mana o bɔ ala y'a kɛ ale yɛrɛ bɛ kun t'a la fo ka na ni Amadou Ba ye a nalen na Amadou Ba ye ka na o kɛ premier ministre automatiquement a tun ɲana o tun ye texte minnu bɔ a tun ɲana ka segin ka na olu de labɛn ka a lasegin a nɔra assemblée texte la législative la mais olu m'o kɛ comme o m'o kɛ n'i dun ko i bɛ taa déclaration de politique générale kɛ n'a fɔra ko o fɛn fɔsɔn ma dafa. O de y'a to Sonko kuma o tun ye min bɔ règlement intérieur assemblée la o ka tila a lasegin sisan o kɛra ɲa mun na Bassirou yɛrɛ ko ale en tant que président ko n'o tun nana gɛlɛya ale de exécutif ye donc a ye législative wele n'o ye assemblée président ye k'a fɔ a k'a kɛ na o nana o sigila ka baro kɛ k'a ma ko comme situation bɛ taa aw bɛ fɛɛrɛ kɛ aw tɛ ye fɛn min bɔ règlement intérieur la assemblée la a b'a lasegin n'a y'a lasegin n'o kɛra premier ministre bɛ se ka na a la déclaration de politique générale kɛ président yɛrɛ la kuma la ko président de l'assemblée nationale sɔnna ko a sɔnna o kuma ma. Donc an bɛ yɔrɔ min sɔnna a tɛna mɛn tugun premier ministre bɛ ka taa la déclaration de politique générale kɛ assemblée nationale la inchallah. Bassirou Diomaye Faye sugandilen CEDEAO jamana ɲɛmaw fɛ ka kɛ
ko ɲɛnabɔla ye CEDEAO ni AES jamanaw cɛ k'a bena labɛnw sigi sen kan a yɛrɛ bena ciden kɛrɛnkɛrɛnnen sugandi o kama n'o ye Professeur Abdoulaye Bathily ye n'a fana tun ye Nations Unies ciden ye Libi jamana na o kɔrɔ a bena kɛ cogoya bɛɛ la walasa AES jamanaw ka segin CEDEAO la o baara mun filɛ ale ko ala bɛ se ka baro caman kɛ n'a ye jamana mɔgɔw ye wasa o b'a lajɛ o bɛ se ka na ɲagami CEDEAO kɔnɔ o ye sira mun ta k'a b'u respecté donc o siraw fɛ ko n'a bɛ na ko a bɛ na ni dɔ ye mun tɔgɔ ye ko Abdoulaye Bathily ya dɔn Abdoulaye Bathily ale bɛ Mali ko caman dɔn o mɛnna ni mana lajɛ o mɛnna politique ko la comme a mɛnna politique ko la a bɛ ko caman dɔn sira o de y'a to a ye fɛɛrɛ kɛ fɔ o ta k'a k'a la baara kɛ ɲɔgɔn ye wasa n'a a bɛ taa Mali la don min na ka taa ko ɲɛnabɔ ne AES mɔgɔw ye Musa Kulubali i ni ce ba namo jara i fana ni ce ni baraji masa baraka yɛrɛ ni kɔfɛ sisan an bɛna farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoniw lamɛn Saka Tarawele ka sanga ni gɛlɛya min bɛ Mali sirantɔlɔntana cɛ kɔrɔbalenw ni fédération ɲɛmayaso ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ tile damadɔ bɔ Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila Adama Mayiga y'a yira ko sigikafɔ de ka kan ka bolo da fan fila ni ɲɔgɔn cɛ teliyara sigikafɔ o de y'a fura ye et puis a laban y'o di an y'a kɛ bi o an m'a kɛ bi o a fura ye o di ni gɛlɛya nana hali guerre minnu kɛra ka tɛmɛ n ko sigikafɔ de y'a ban kuma tɛ balontan dɔrɔn kɔnɔna na parce que jaabi kolon sɔrɔla ni jaabi sɔrɔla bɛɛ bɛ dimi balontannaw bɛ dimi balontanna magarabɔ bɛ dimi donc n'an ma ta ni hakili ye dɔrɔn n'an ye dusu bila ɲɛfɛ a ko bɛ tiɲɛ donc ne bolo bɛɛ b'a dɔn bi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an ka balontan kɔnɔ gɛlɛyaw b'a kɔnɔ a maracogo man ɲi donc n'a maracogo man ɲi o ye fédération comité exécutif mɔgɔw di donc a maracogo man ɲi n'a fɔra a man ɲi minnu b'a fɔ k'a man ɲi a y'u wele a k'u ɲininka yɔrɔ minnu man ɲi u b'o fɔ aw ye o n'aw kan ka fura ɲini na u b'u fura ɲini na n'o kɛra an bɛ an sago sɔrɔ o sigikafɔ ko kun kan farikolo ɲɛnajɛ minisiriso de bɛ o waleya Adama Mayiga ne bolo sigikafɔ in maa min bɛ se k'a labɛn o ye département des sports ye n'o ye ministère ye olu de bɛ se ka nin parti fila bɛɛ wele parce que olu de bɛ nouvelle fila sanfɛ k'u wele k'a ye an bɛ kuma an hakili bɛ ɲɔgɔn sama ni fɛn minnu na aw ni ɲɔgɔn cɛ a man kan ale de b'u wele k'u lasigi k'u lafaamuya ka yɛrɛ la k'a fɔ aw bɛɛ de ye kelen ye aw de bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka jaabi sɔrɔ ni balontanna tɛ yen fédération tɛ yen ni fédération tɛ yen balontanna tɛ yen donc aw tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to donc département ale de ye nin bɛɛ fa n'a ba ye donc ale de kan ka bɛɛ wele k'u lasigi ka kumaw ni ɲɔgɔn cɛ ni balontanna min ka ɲi waati min o de bɛ wele bi an bɛ girinna olu de nɔfɛ parce que u ka ɲi de u bɔra sisan coupe d'Afrique la u ye prestation min kɛ a ma dogo maa si la ale an éliminera cogoya min na ka bɔ coupe d'Afrique la bɛɛ y'a ye jalaki ma se an ma balontannaw jalaki o a tournoi kɔnɔna na an ma balontannaw jalaki an yɛrɛ fɔ u y'an jigi fa jalakili kɛra encadrement technique yɔrɔ de la gɛlɛya o gɛlɛya n'a nana surtout hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ sigikafɔ de y'a fura ye an yɛrɛ ka kuma an b'a fɔ ko sigikafɔ o de ye damu ye donc fédération olu min ye ɲɛmɔgɔw ye olu ka n'u ta balontannaw fɛ u ka balontannaw wele u ka balontannaw lamɛn gɛlɛya minnu bɛ yen sigikafɔ ka kɛ u ka tɛmɛ olu kan maintenant k'a fɔ ko k'an ka ninnu gɛn ko ka na ni mɔgɔ wɛrɛw ye ni gɛlɛyaw bɛ hali ni mɔgɔ wɛrɛw nana an bɛ jaabi min ɲini an tɛ se k'o sɔrɔ et puis an tɛ se k'u gɛn o maliyɛnw de don n ko maliyɛnw de i b'u gɛn ka bɔ national la ka da dalilu jumɛn kan han i tɛ se k'u gɛn ka bɔ la olu tɛ fédération mɔgɔw tɛ maliyɛn ka tɛmɛ balontannaw kan balontannaw fana tɛ maliyɛn ka tɛmɛ fédération mɔgɔw kan aw de bɛ jɛ k'a kɛ et puis aw de b'u wele n'i y'a ye u bɛ wele ça veut dire u bɛ se dɔ de la n'u tɛ se dɔ la u tɛ wele an ka sigi an ka kuma an maliyɛn an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi Mali kura kunnafoniw na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ